Sorry. Tarawele. Torose. Ma. Ichadi. Abora. Abora. Awo. Ama fentu ya. Aish. Ama fentu ya. Ama fen finya na fana. Ayi. Ama fen fone. Eche taya la jumai. Oh, kalo fila so wari bila ibe bo ite so wari to yan fana. A jate mina de est-ce que o be nyawa? Tarawele. Ne be delegi bulle du suka. Mogo sera ka san fila k'i ka so kɔnɔ a bɛ ka sara normal la n'i y'o dɛsɛlen kalo fila la o wagati n'a pusiɔni san yɛrɛ de ma nɔgɔ tango ta ni hakili Ne t'o ta ni hakili ye ne ka so wari n t'a ta ni hakili ye san fila aw bɛ ne ka so kɔnɔ n'aw bɛ k'a sara n'aw disira waati min na aw bɛ solution mun ɲini aw b'a ɲini ne ka sira foyi t'o la a ye n ka so wari di ne taara n ka mago la e t'a la o n ka so wari de b'aw la o aw b'a sara dɔrɔn a banna kalo fila dugu in kɔnɔna la jɔn de bɛ se ka kalo fila kɛ i ka so kɔnɔ k'i t'a sara ne fana bɛ mɔgɔ de ɲini n ka wari ye. Tarawele ta bɛɛ ne yɛrɛ bɛ deli e ka hakɛ to an ka don so kɔnɔ n tɛ kɛnɛma kuma. Tarawele ne bɛ e yɛrɛ de deli Ala yɛrɛ de kama i ka tile fila in na d'a ma sisan ma nɔgɔ ko ye e yɛrɛ b'a kalama ne cɛ tun bɛ baara min na a ye problème sɔrɔ baara tiɲɛna a bolo a bɛ baara min na sisan o ye telimani boli de ye e yɛrɛ dɔgɔkɛ o ka telimani de b'a bolo k'o boli marché tɛ wagati bɛɛ kuma dɔ a bɛ taga a bɛ na a b'a fɔ ko client 3 dɔrɔn de sɔrɔla ou bien 2 mɔgɔ kura de don telimani boli la ale ma client sɔrɔ fɔlɔ sisan yɛrɛ de ma nɔgɔ an bolo. Ne yɛrɛ hakili la o ne ni e cɛ ye ɲɔgɔn ye o don kɔ a ko ne ka na k'a bɛ fɛn dɔ bila ne ɲɛ ja aw bɛ na nin patapata kan de fɔ ne ɲɛna ni cɛ b'a dɔn k'a desera i so datugu caman b'a bi o 1000 1000 500 1000 n'a fɔra nin so dagabana in aw desera aw bɛ tila aw bɛ nin so in fana kɔnɔ n'aw tɛ se k'a sara a y'a to yen mɔgɔw bɛ so nɔfɛ. Tarawele ne ye ka kuma in bɛɛ lajɛlen faamuya wagati n'a togoya de don nɔ san fila tɛ tile fila ye dɛ. Ko in e de bɛ ka ko in bɛɛ gɛlɛya a mɛnna ne tun ye fɛn dɔ f'e ɲɛna ne kun sɔnn'o ma a kun tɛ se nin ma so sara kun tɛ o aw tɛna so sara wa i bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ mun ka ɲi mun ka fisa ni so sara yɛrɛ ye Ami n faamuya e ka ne lamɛn bani lajɛ bani. Tarawele Ala yɛrɛ de kama n to suma la. Ami ne ɲɛ bɛ e la cogoya min na ne b'a dɔn e ɲɔgɔnna dagabana muso n'i ye e sigi ni nin cɛ fitinin kunna denmisɛnnin fitinin e ko n b'a dɔn balima furu don. Tiɲɛ don balima furu don. Ne b'a dɔn e tɛ min fɛ yɛrɛ o sɔn ne ta ma ban ye n'o kɛra aw b'o si kɛ so in kɔnɔ yan walahi n tɛna dɔrɔmɛ kelen minɛ o la. Ne bolo ko mugu don ne t'a dɔn kolokari don n'i tilala i bɛ se ka taga. Ami o kuma don wa hali sisan i bɛ ka nin kuma de sara ne la i bɛ ka nin kuma de kɛ ka ne jaabi. Tarawele tiɲɛ don an b'i ka so kɔnɔ an b'i ka luwanse la o ye tiɲɛ nka mɛ i bɛ ne si so de kɔnɔ sira filɛ kɔrɔ ni Ala sɔnna ma n bɛ so in b'a kɛ jahanama ye e ni cɛ aw fila bɛɛ bolo yan.
ne ma deli ka tugu muso foyi la ko muso k'a fɔ k'a bɛ ne sara ni ko sugu ye wari de bɛ ne kun waritigi tɛ se ka kuma ko fantan k'a fɔ k'a bɛ a kuma wɛrɛ fɔ n wala Malik i nacogo ɲɛna cogo di Tarawele jumɛn e bɛ se ka ne bila ka na so kɔnɔ o y'a sɔrɔ e ma fɛn bila yen cogo di mais foyi tɛ nin ko la n'i ye mɛ ye ko la kalabantiya de bɛ ka don ko la e bɛ se ka ne bila va-et-vient na i n'a fɔ ko sotarama i tɛ wari bila so yan cogo di n'a faamu ka Tarawele n'Ala sɔnna ma tile fila in na di yan ma i ka wari a b'i sɔrɔ i ka wari di n tɛ tile fila in na ko la i bɛ ka bila va-et-vient na i n'a fɔ ko sotarama n ka wari a ka jan dɛ n'a faamu i ka wari bɛ d'i ma i kan ka wari di ou bien solution wɛrɛ bɛ yen i muso e t'a kalama mais i muso b'a kalama a jɔlen lajɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnaman dɔ i tɛ bɛ ka bɔ ɲɛma Ami a kɛra cogo di e na kuma mɛnna de ne nana sisan i mun miiri la Tarawele de ma bɔ yan nɔ sisan a nana n ka so kɔnɔna kɛ n bolo jahanama ye i t'i miiri kan fosi la Tarawele ma min fɔ ne ma k'o tɔ ye so wariko dama yɛrɛ i b'a fɔ ko kalo 2 dɔrɔn tɛ n'i y'a lafaamuya cogo sugu bɛɛ la n bɛ ka kan sugu bɛɛ fɔ a ye min m'a lasabali i b'a fɔ o de bɛ k'a tɔ juguya Tarawele kɔni ta ye manamanakan fɔ kan ne yɛrɛ bɛnna bɛɛ la o manamanakan kelen san fila i ka juru ma deli ka kɛnɛ na wagati in de la i ka juru kɛra n na ne k'a ma k'an b'a ka wari ɲini ka d'a ma se tɛ jɔn fana ye o fana de kan ka fɔ ye k'a dusu faga ne ko baarako in cogo a ɲɛnabɔra awɔ dɛ o tɛ bɛɛ datugu la a bɛɛ ko ne ka dewure kelen ka fisa mɛ kiliyan jɔnjɔn sɔrɔ telimani bolila yɛrɛ ka ca bi ni kiliya ye nka dɔɔni don an kana n jigi tigɛ ala la o tɛ minɛ ko fɔlɔ awɔ
basi la. Wa ba shuku. Aba Wa ga. wala dum ma Alhamdulillah. basi ko ta. Wa Ouais, en fait, ça va? ça va. Ya ne yɛrɛ bɔtɔ la ite. Ah bon? Ah. Awɔ. Bon, on a chaud de là. Eh. Ne yɛrɛ kun nana, an kun mɔgɔ kɛlɛman ba kun da. Aha, i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la. Voilà, propos de moto ko. Ah, ok, min bila yen. Non, non, c'est pas grave, kan yɛrɛ jira n yɛrɛ bɛ se ka taa. Ouais. Ci min n yɛrɛ de kɛ bɛ se ka taa ci bɔ. Ne m'o faamu dɛ. I b'a fɔ ma, ni mago bɛ moto la, bɛ fɛ ka taa ci dɔ la. N'a kɛra cogo min kɔfɛ b'i wele. Ne n bɛ fɛ ka t'i bila ka sɔrɔ ka taa n ka. Ayi, mago yɛrɛ, n yɛrɛ de bɛ fɛ ka taa kurusi la dɔrɔn. N mago bɛ moto yɛrɛ de la. Modibo, cogo di la? Cogo di la, ne ta tɛ yan? Mais Modibo, n ko contrat bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. Oui, contrat kun bɛ yen, contrat bɛ se ka annulé yan, kurannakolon don. Contrat ye kurannakolon de. Modibo, bi dili hali ni ne ka bi nasɔngɔ a tɛ ne bolo. Nin ne bɔtɔ ye ka taga o yɛrɛ de ɲini. Problème t'a la, i ka bi nasɔngɔ i bɛ se k'a ɲini i sen na. Ne mago bɛ moto dɔrɔn de la. I bɛ hakɛ to kɛ moto di yan. N mago yɛrɛ de b'a la, n bɛ taa n ka ciw la wa. I y'a faamu. Baasi t'a la. Voilà. Nasɔngɔ bɛ se ka, nasɔngɔ bɛ sɔrɔ sen na. Moto tɛ minnu bolo u tɛ ka balo wa? Ko olu tɛ ka balo wa? Baara suguya ka ca dɛ. Dingɛ segi bɛ yen, wotoro poussé bɛ yen, masɔnkɔrɔ baaraw ka ca dɛ. Modibo, contrat bɛ ne n'e cɛ. Contrat kurannakolon de don wa? Ko kurannakolon don wa? K'a tɛ yɛlɛma yan. N y'a faamu. Minnu b'a fɔ ko contrat mana fɛn k'a tɛ se ka annulé o contrat bɛ yen o tɛ ne ka contrat yɛrɛ. Bien vrai, ne y'a di ma contrat la, mais ne y'a annulé. Il y a des cas. N y'a faamu. Baasi t'a la. Voilà. A bɛ ten. Awɔ. E fɔ ko madame Nini ye. I bɛ ɲɛ ma i ka nɔgɔ sira la. Ne tɛ kɛ wa? Voilà, merci. Bonne journée. Ça va? Ça va. Ah, tiens, on y a une moto minée. Ah, oui, mais ça, c'est bien. Mais comment, a dira n'a fɔra mɔgɔ min bɛ ka luwanse la o yɛrɛ dɛsɛlen don i ka luwanse sara a nana d'a ma kasi kilimani kelen min na n'o y'o d'a ma e ko k'an ka taa minɛ a la. Ne dɔgɔ kabini waati jumɛn e kɛra wajulikɛla ye kabini waati jumɛn ni e bɛ ne da ni ne ye mun fɔ ni e b'a kumakan susu n dɔgɔ ne bɛ komi i fa de wa ne bɛ komi i ba de ni ne y'i bila ci mun na e man ka na kuma wɛrɛ foyi fɔ. Kɔrɔ ne ma kuma wɛrɛ fɔ. A ye kuma wɛrɛ fɔ ni diinɛ yɛrɛ tɛ yen ne seli tɛ yen e kan ka seli ne ye de parce que ne y'i ka fɛn bɛɛ de n'i y'a kɛ cogoya min na a tɛ se ka tɛmɛ o kan. Kana n'a fɔ ne bi ta bolo yan n'i y'i bila fɛn na kana n'a fɔ k'i bɛ n kan sɔsɔ tuguni u tɛ jɛ n'a ye i y'a mɛn taa moto bila so kɔnɔ.
Tono. Bararo ta kama kwa. Moto de minen. Ha? Walfe, joamne. Korima bana. Ay, foite. Murure na naga moto minen. Murure na naga moto minen kale mo. Neni kuma family. Ninte murubu ga ke wali. Ninte chekwa ninte musogo ni bitarawili diko. Ok mame to ta. Ne kwa ma mu a deli yɛrɛ de mu hali nka nasɔngɔ tɛ mu nin ye moto ye ka taa u minɛ mun n'a sɔrɔ a bɛ taa ci la a ka mun yɛrɛ bɛ taa bila ka so ka tɛmɛ kɔlɔsi la k'a mago bɛ moto yɛrɛ de la k'a bɛ tila ka kuma fɛ ko ni nasɔngɔ ɲini don ko n bɛ se ka t'o kɛ n sen na. O kɔni o y'a kuma bannen de sa o. K'a bɛna o fɔ kɔni o yɛrɛ ye jigilatigɛ bannen de sa. Ala. Ne ko o mɔ luwanzetigi bɛɛ b'a kɛ tan ne ya. Luwanzetigi bɛɛ t'a kɛ tan. Tarawele de b'a kɛ tan. Kalo 2 dɔrɔn kama ɲani sugu bɛɛ. Kalo 3 bɛ taa dafa yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ an tɛna dugu bila. Ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. Ɲɛ tɛ sɔrɔ min na. Dɔwɛrɛ tɛ o. Ne bɛ segin n ka baarakɛyɔrɔ ma dɔrɔn o ye furabɔ mun ni bana furakɛ ye hali ni wari bɛrɛ t'u la o moins an ka se ka mugan dun an da la ka sɔrɔ a ma taa mɔgɔ wɛrɛ deli o k'a da ko an na. O ye tiɲɛ. Mɛ Tarawele fana se yan tuguni. An tile. Ne yɛrɛ n y'aw sɔrɔ yan n y'aw 2 bɛɛ sɔrɔ yan a ɲɛna wa a diyara ne ye kojugu. Maliki. Tulo b'i la. Ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. N tulo b'i la. E b'a dɔn ɲɛnamaya la yɛrɛ sɔrɔ a man dɔgɔn sɔrɔ la. Maliki adamaden n'i ma se k'i yɛrɛ sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ ye fɛɛrɛ dɔ yir'i la fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye walasa i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ i kan k'a essayer ka don o kan walasa i ka se ka lafiya cogoya min na. Maliki e muso min filɛ nin ye o ye muso ɲumanba a cɛ ka ɲi wa cɛ si t'a ye i t'a kanu. Komi degun b'e kan walasa i ka se ka lafiya a kun ka di ne ye i k'i muso in i k'a di ne ma ne k'a ta ou bien n'i y'a dɔn o tɛ se ka kɛ i b'a to yen a bɛ to ka taa ne bara o la aw bɛ lafiya nin bɛɛ la i tɛna so sara wa kuma caman i bɛ bɔ nin bɛɛ la. Ne t'i ka manamana ko la dɛ i ka juru bɛɛ na o ye tiɲɛ ye mɛ kana manamanakan fɔ n ma ou bien kana muso dɔgɔya fo sigilen ne t'a la dɛ Tarawele. Maliki e ɲɔgɔnna bilakoro de bɛna fɔ k'a bɛna nin kuma nasugu fɔ ne ɲɛna. Tarawele Maliki don ka so i y'a faamu wa. Maliki ka kungolo dunan kɛ ka ne bon n'i ta ye fo n halala dun so kɔnɔna na. Awɔ Maliki i bɛ nin ta i bɛ nin walahi i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye kojugu de kɛ nin ye waritigi tɛ bugɔ dɛ. E Maliki e bɛna dɔn k'a fɔ ko waritigi ta tɛ bugɔ aw tɛ si ne ka so in kɔnɔ yan n bɛ taa bɛ na a ka di ye cogo o cogo a kɛ ten. Tɔnɔ
Tiɲɛ Tarawele ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan nka e tun man ka nin kɛ dɛ. N'a y'a ja k'a gɛn nin tɛ manamana ko ye ale bɛ se ka na i jɔ fo ne ka so kɔnɔna na ko ne muso ka d'a ye cogo di o tɛ manamana ko dan yan n'a y'a ja k'an gɛn an bɛ si kɛnɛ ma sɔnni an ka ɲɛ dɔ sɔrɔ a la luwanzetigiya fɔlɔ ale de la Tarawele ka nin ko in o tɛ manamana ko ye yan. Tarawele ka nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka taga fɔ dan dɛ. Ami cogoya wɛrɛ t'a la u y'u ka moto minɛ a banna an tɛna sa kɔngɔ la. N'i ye so sara bɛ ɲini ka d'ale ma o ka sɔrɔ e bɛ baara de la kɛ a tun bɛ ka débrouiller ni baara. Ne y'i ta k'i to baara mun na ne b'o kɔnɔ ne fa ye furabɔla ye ne fana bɛ n kɛ n ka furabɔ kan hali ni bɛrɛ t'a la an tɛna sa kɔngɔ kɔnɔ awɔ. Jɔnni laban dogolen don i la Ala ka sababu ɲuman d'an bɛɛ ma ka hakilina ɲuman k'a di Tarawele ma. I fari fagalen bɔ sa. Moribo a ka di kɔni. Man di dɛ depuis sura kɔrɔ yɛrɛ kirigara la a b'a la Maliki Ami o dɔrɔn de b'a kan. Ami Nka depuis sura Maliki bana ka kirigara. Ami I cɛ dun A bɔra Maliki i tɛ ɲɛ ma i ka wele wa? Ami a kan ka na a yɛrɛ kan ka na sɔɔni a tɛna mɛn o. D'accord an b'a kɔnɔ. Ami Depuis sura a kirigara aw tɔgɔ dɔrɔn de b'a da sinon an bɛna taa dɔgɔtɔrɔso la. Bon ne yɛrɛ ye idée sɔrɔ n ko jɔn ka na n'a ye siɲɛ komi aw tɔgɔ de b'a da c'est pas an t'a dɔn min don. O tɛ mun bana ye o la. Kɔni binna ne yɛrɛ da donc komi i ko ko i cɛ in tɛ mɛn an k'a kɔnɔ siɲɛ. Ami ninnu nana mun ɲini yan. Voilà. I yɛrɛ na cogo Tɔnɔ e k'i hakili sigi. Ou bien aw nana a ka so dɛ basi t'a la an tatɔ don n'aw nana a ka so. Moribo den lamɛn ko mun kɛra aw nana a ka so de la wa. An b'a dɔn sa n'an dɛmɛ sa kɔrɔ bala ka kirigara. Tɔnɔ sabali i bolo da i dusu la a nana n'a dɛsɛlenba de ye walayi a yɛrɛ sen donna du kɔnɔ nɔ dɔ bɔra la sinon a bɛ se yan kuma min na tɔ fosi kun t'a la. I bɛ sura kirigara a b'a la ko Ami. Ne b'i deli yɛrɛ de i ka fura dɔ k'a la. Ana dusu bila kiri ayi n y'a faamu yanni dɔgɔtɔrɔso yan. An b'o bɛɛ dɔn an bɛ deli dɔrɔn de deli de don. N'o ma dɔwɛrɛ fɔ komi n'aw nana a ka yɔrɔ nɔfɛ ka bɔ o ka nɔgɔn anw tatɔ don ka ban a y'i to yan. Mɛ e bɛ mun k'o la. E ka sabali k'i ma e ka sabali k'i ma Tɔnɔ n'i deli Ala yɛrɛ de kama fura dɔ k'a la. Ne ka nin fura kɛ. Ɲ'a ma yɛrɛ de mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen sa n'an jɛna ka kɛ kelen dɔrɔn an baloko bɛ gɛlɛya. A ka sa ne ka papu k'a t'a la ani ne malo diɲɛ bɛɛ ye yɛrɛ ne ka foyi Moribo a yɛrɛ bɛ sɔn ka na k'e bɛ n'i jɔ i ɲɛ jɔ ne ɲɛna. Kana dusu kɔrɔlen ko to sa n'a ye ko kɛ ɲaragini dɔrɔn a tɛ jɔ sa hali Mali n'i y'a ta ɲaragini a tɛ jɔ an ka ɲiniw bɔ ko la sa. Kɔrɔlen cogo di. Tɔnɔ an mɔgɔw tɛ ban ɲɔgɔn na o. M'i deli yɛrɛ de Ala yɛrɛ de kama fura solution dɔ kɛ ka fura dɔ k'a la. Fura dɔ ta ka k'a la Ala yɛrɛ de kama mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen ne yɛrɛ ɲɛ b'a la nin donna yan cogo min na ne tun bɛ yan nɔ e yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e jɔlen tɛ. Ami e t'a kalama ne ni bɛ yɔrɔ min na sisan kabako don ni nana manamanakan mun fɔ ne ɲɛ ni foyi tɛ hakɛ kɔ kunun a bɔra yan nɔ ka na manamanakan fɔ ne ni muso ma yan nɔ. A y'a faamu sa a y'a faamu malgré tout ça a y'o bɛɛ faamu e delila yɛrɛ de ko min kɛra o kɛ ji bɔlen de ye o tɛ se ka cɛ delila bolo de dusu solution ɲini grand frère la. N b'a jira aw la k'a fura bɛ ne bolo. An taa dɔgɔtɔrɔso de la kɛ. An b'a dɔn komi aw tɔgɔ de b'a da an dun b'a dɔn e fana bɛ ko ninnu kɛ o n'an nana on sait ko yan tɛ dɔgɔtɔrɔso ye e ma ye aw tɔgɔ de b'a da an yɛrɛ ne yɛrɛ dabala bɛɛ banna kɔrɔ bala ka kirigara
aw tɔgɔ dɔrɔn de b'a da ni bana fɛn wɛrɛ don a bɛ taa hôpital la a bɛ taa fɛn delaya mɛn voilà. A bɛ nɔgɔya ma. No son. Oh, ça va? Malik. Ya fama. Na kila tita? Kila mais n'i ye fɛn kɛ n'a ma ɲɛ a yɛrɛ sɔrɔ donc jagoya a k'a y'i sɔrɔ. Ouais. A caman na a bɛ se ka taga foyi yɛrɛ tɛ ne fɛ. An bɛ foli kɛ ni barajiya mɛn an bɛ deli Ya fama. wala deli yɛrɛ de don. Ami. Ya fama. N ye mun kɛ n jo t'a la. Ne yafalen no i ma. I bɛ Maliki deli an ye i cɛ don cɛ tɛ ban muso bolo. Non basi foyi tɛ a bannen ne ni. I b'a deli an ye. N ye fɛn fɛn kɛ. An yɛrɛ giritira an bɛ segin an seginna kɔ. A yafa n ma. N ye fɛn fɛn kɛ a yafa n ma bɛɛ la. Basi t'a la. Parti min b'aw bolo yan nɔ a y'a garidi. Yɔrɔ in n bɛna bɛɛ to i bolo. A ye to yɔrɔ in na a ye du in kan. Aw bɛ yafa n ma. Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Faamuyabaliya dɔrɔn de don. N ye yafa n ma. Bali. Yɔrɔ n cɛ ni barajan bɛ siran ɲɛ. Awɔ hasa. Tɔnɔ sabali sa jɔn o jɔn i bɛ ji min i bɛ fili yafa n ma sa. Fɛn kelen nɔ ne yafalen don a ma ko. Tarawele bɔra ka kuma e fɛ sisan ne ma kuma a fɛ. So in n'i bɛ to a kɔnɔ ne tɛ to a kɔnɔ dɛ. N tɛ to maloso kɔnɔ dɛ. A ma s'o la. Ne kɔni tɛ to a kɔnɔ i b'an ka minɛnw labɛn sini an bɛ taga. Ne m'a furakɛ fɛn kama ko ne y'a furakɛ Ala de kama ale fana ma se k'a to Ala kelen kama ko gɛlɛya b'anw kan san 2 m'i ka so kɔnɔ kalo 2 i bɛna manamana ko kɛ et puis fana a dɔgɔnin ka baara moto min b'an bolo n'an bɛ k'an débrouiller n'o ye k'a k'o minɛ an na tuguni diyagoya la. Ne tɔnɔ u ma segin u kɔ nin yan u ma nimisa u ka kelen bɛɛ la. Awɔ a banna o de kosɔn fana ne fana y'a dɛmɛ o. Ne tɛ so yɛrɛ ne b'a ta komi n'a ka kuma ninnu bɛ ka diya i tɛ taa a nɔfɛ. Ayi. An ka minɛnw labɛn sini an bɛ taga. Basi t'a la i bolo la i dusu kan.